Walayi, dali ka di ɲaamɛ ye, nka kɔkuru b'a bali. Se min b'an ye nin waati in na, an bɛ ka o baara kɛ. Nka bi se caman bɛ Mali armée ye bi. Waati tɛmɛnen ninnu na, nin dɔgɔkun yɛrɛ daminɛ na, a kun kɛra i ko ko anw tɛ da jamana in kɔnɔ yan fala ye. K'a sababu kɛ mun ye? Anw sigira fo folo de y'an k'a lamini. O nana sɔrɔ mun fɛ? Fala ye, dugu ka dɔgɔ, togoda ka dɔgɔ, kɔpolo ka dɔgɔ, babolo ka dɔgɔ, jitɛmɛyɔrɔ ka dɔgɔ, sugujɔyɔrɔ ka dɔgɔ, dɔgɔjɔyɔrɔ ka dɔgɔ. Anw ka jamana kɔnɔna na, mun tigiw tɛ weleli kɛ su ani tile, karisaw ni karisaw nalen don anw fɛ yan, u nana anw bali, marifa t'anw bolo, se tɛ anw ye, a y'an magɛn. Fala ye, kabi u bɛ taa ni ka segin f'u nana an ka dugudenw ta ka sigi u yɛrɛ cɛla ye, k'a fɔ o ma k'o ye bɛnkan ye, ka tila k'a fɔ dugudenw ye, anw ni anw tɛ koyi, anw ni wolomasiri tabaw don, anw ni jamana bolofara maaw don, anw ni mɛriw don, anw ni perefew don, anw ni superefew don. Nka fala ye, waati kelen togodalamaw, olu de ka ɲɔ, malo, da dumunifɛn selen, bagan bɛ bila ka don o la ka tila k'a tɔ jeni. O tɛ sɔrɔdasi ta ye, o tɛ faama ta ye, o ye bɛɛ lajɛlen jɛ ye. Olu kelenw, olu de bɛ jaga sara fala ye. An ka dugulamaw siran kojugu, bɔrɔ 20 o 20, i bɛ bɔrɔ kelen da, a tɛ ku i la diɲɛ kɔnɔ. I ye malo sɔrɔ o, i ye ɲɔ sɔrɔ o, bɛnkan bɛ yɔrɔ minnu na, n'i tɛ bɔrɔ kelen bɔ k'a da, hali n'u tɛna a ta, e kɔni b'a bɔ k'a da bɔrɔ 20 o 20 na. Bagan bɛ minɛ ten. O bɛɛ la, olu tigiw sigilen don aw cɛma ko olu ni aw tɛ fala ye. N'olu ni aw tɛ, o ni jɔnni don? Aw dɔw tilara tuguni ka don o ko la. Bi n b'a fɔ fala ye, Segu mara bolo yɔrɔ dɔw bɛ yen bi, olu ta tɛ ko maaw bɔra kɔkan ka na dɛ, terroriste wɛrɛw tɛ olu ye dɛ, olu ye anw yɛrɛ ka dugula denmisɛnw hakili yɛlɛmalenw ye, mun donna maa ninnu fɛ bi, n'u ko ko an tɔw ti da, an ti sunna, an tɛ to yen f'u ka an bɔ an dabolo la k'an ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u ta ye. Soforola maa minnu tun bɛ baganw lakɔlɔsi kɛ fala ye, minnu tun bɛ dugu kɔnɔna cimisɛnw kɛ, olu de kɛra marifatigiw ye bi, ko an tɔw ti da, an ti lafiya, an ka nafolo ti k'an ta ye. Olu de bɛ k'u cogo bi anw kunna. N'o tɛ, terroriste yɛrɛw bɛ yen, bamaciwale kɛbaaw yɛrɛw bɛ yen. A tɔ nana kɛ sa, u y'an ka togodaw yɛrɛ to yen koyi, ko f'u ka don an ka dugubaw de kɔnɔ. O fana na tuguni, maaw bɛ weleli kɛ k'a fɔ wolomasiri tabaw ye, karisaw bi yan, u nalen don anw ka tɔgɔjɔ la, u nana nin sugu jɔ don, u ye nin kɛ tan, nin kabila in na, u ye nin kɛ tan, u nana nin waleya in kɛ, u y'an ka misiri minɛ, u ye nin kɛ, u taara k'u bɛ segin ka na fala ye. Ni ne nana to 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 senna sa, sɔrɔdasiw olu n'u ka fɛɛrɛ don fala ye, maa si t'o dɔn. Nka an bɛ min fana f'u fana ye fala ye, u ka to k'an ka fantankumaninw lamɛn, k'o fara u ka seba ninnu kan ka baara kɛ ni a ye. Maa caman bɛ yen bi, olu mɛnna kɛlɛdagatigiya la sa, a sera olu ka segin so sa dɛ, sinon olu kɔni, olu on dirait n'i mɛnna yɔrɔ la, a n'i tɛ ka nɔ bɔ, i bɛ segin kɔ boloda dɛ fala ye. O ɲɛmaa minnu bɛ ten cogo la, falen falen bɛ kɛ cogo min na dagabaw la, n'o ye commandement ye, u k'o ɲɔgɔnna fana boloda dugumadaw la dɛ. An k'a lajɛ o fana bɛna na mun di. Yɔrɔ minnu na bi, n'an ka dugudenw bɛ dumaguwan na, n'u bɛ kule la, sɔrɔdasiw b'u cɛ la, u man ca, dɔ ka far'u kan i n'a fɔ sayikaw fɛ yen, interfleuve kɔnɔna na, fala ye, k'a lajɛ. A sabanan ye mun ye fala ye? Maa maa bɛ yen k'i bɛ kibaruya di, i yɛrɛ fana k'a to a ka kɛ kibaruya jɛlen ye. I bɛ fɛn minnu fɔ, i k'a fɔ i diinɛ ni ŋaniya cɛ. I ka n'i ta kɛ ten dɔrɔn k'an ka sɔrɔdasiw wele ka taa n'u ye kɛnɛ kan, kɛnɛ mun na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko janfan kɛnɛw don, o fana b'a la. Fala ye, nin waati laban in na, armée ye taabolo falen, sabula folo tun ye kan lamini ka ban, u kun ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma, an k'o ma la capitale, faaba Bamako, jama fanba bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔna na yan, ko f'u ka o siraw fɛn fɛn bɛ bila la k'o bɛɛ tigɛ. Falaye, nin wulikajɔ in senfɛ fana, dɔw fana bɛ yen, olu kɛlen don ka taa jan da maaw ɲɛ sanubɔ siraw la dɛ. Keɲeba b'o la, Buguni mara b'o la, sanu b'an ka jamana yɔrɔ minnu na, o siratigɛlaw fana bɛ yen. Armée de ko sisan ale ti mɔ bɔ mɔ la tuguni. Marifatigi, e tɛ olu ka gu maa ye, u t'i dɔn. Falaye, k'u tɛ maa si to yen tuguni. Kibaruya fɛn fɛn bɛ ka di bi, a bɛɛ bɛ ka sɛgɛsɛgɛ, a bɛɛ bɛ ka wuli. An yɛrɛ ye dɔw daluya sɔrɔ Falaye, u y'o wulikajɔw kɛ ka se sɔrɔ olu la. Armée a ka taabolo min falennen filɛ nin ye sisan, Falaye, jiko kuma tɛ fɔ tuguni, an fɔnsera o kuma tɛ se ka fɔ ɲɛmaaw ɲɛna tuguni. Ni samiya tɛmɛna, o kuma t'a la tuguni. A fɔra ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ. Wa min ye wolomasiri tabaw ye, fɛn damadɔw bɛ yen, olu fana fɔra u ɲɛna. Nin waleya minnu filɛ senna nin ye, ale ni da ka sunɔgɔba in ti bɛn tuguni. Bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri. Kuma tɛ ɲinan, jamana ɲɛmaaw kalikan don ko fo défilé ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na, boulevard de l'Indépendance la. Falaye, o dun tɛ se ka ɲɛ k'a to an lamini jamanaw, an minnu bɔ ɲɔgɔn na, dɔwɛrɛ t'olu da su ni tile sisan. Est ce que terroriste tɛ se ka Bamakɔ minɛ? Est ce que terroriste bɛ sɔn ka Bamakɔ minɛ? I bɛ nin kuma kalantan ni nin kuma dantan de mɛn u da su ani tile, ka suuru ka kɛ anw ka jamanadenw kan. Armée ko ko ale y'a faamu. Falaye, ɲɔgɔnye dɔw kɛra, gundola ɲɔgɔnyew don, an t'an da don o la. O ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛcogo ye, o baaraw bɛna na wolo mun na. An kɔni ye min f'u ye, an b'a fɛ k'a ye de sa, an t'a fɛ k'a mɛn tuguni. Wa an ye min ye Falaye, tile 2 in na, yɛlɛma donna baara la. Yɛlɛma min donna a la, an bɛ min fana far'o kan Falaye, u kan'u bolo jigin tugun dɛ. Sabula an bɛ min lakɔlɔsi, ni bingali kɛra anw fɛ yan, ni yɔrɔw atakɛra anw fɛ yan Falaye, o tile 2, o tile 3, ka taa se o dɔgɔkun kelen ma, an bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ. Ninnu minnu bɛ yen n'olu ma se ka sɔrɔ ka fa, u bɛ segin ka t'u labɛn an ka tow kɔnɔna na, an ka kɔw kɔnɔna na, an ka kungokolonw kɔnɔna na, an ka falaw kɔnɔna na, ka t'u labɛn k'u kɔ ka tila ka na an ka duguden kelenw kama tuguni. O b'a sɔrɔ wolomasiri tabaw, olu taara ka bɔ yen Falaye. Armée ka hakili to o yɔrɔ in na, sabula o degunba bɛ an ka marabolo caman kan. Wa dugu dɔw fana y'a yira an na Falaye, a ka d'olu ye armée ka t'olu fɛ, nka olu yɛrɛ b'a dɔn, olu ni Ala n'a kira cɛ, armée bɛ taa cogo min, a tɛ se ka taa. Nka motow, u k'olu ɲini ka d'olu yɛrɛ ma, k'olu fana labɛn yaasa fɛɛrɛ min b'u bolo o ka se ka kɛ. Ne b'a dɔn kɔni, ni armée sera ka se anw ka dogofiri mara la Falaye, ka taa anw ka Farabugu kɔnɔna ninnu na, n'u y'a kɛ i n'a fɔ dugudenw bɛ ka min laɲini, Farabugu tɛ dɛ, fo Suwala, fo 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 ee forêt de Wagadu dan na, u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la sisan. Parce que mun don? Terroriste tɛ o. Suwalakaw b'a f'i ɲɛna ko maa minnu tun b'olu ka baganw mara Falaye, ko olu de olu de bɛna jaga minɛ olu la u ka bagan na sisan. Wa a tɛ k'u cɛ si la i ka ngara da u la, sabula olu yɛrɛ bolo u ka ca ni u ye, wa marifa b'u bolo, marifa tɛ an ka maaw bolo. Ɔ an y'an to o Moti mara ni o Baɲangara mara ni o Seware mara ni o Kulukoro ni fɛnw na. Sisan a bɛ ka walankana ka na Sikaso, ka jigin ka na Kayi, ka na an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na. Armée ko ko sisan stop. Maa o maa n'i ye maa ye siganamaa don, a fɔ finitigiw ye, wulikajɔ tɛ bila ka suma kɛ dɛ Falaye. O de hukumu kɔnɔna na, i y'a ye k'a fɔ min ye Baru kɛlɛtigi ye, a ko k'a b'a da bɛɛ tulo kan. Bamaciwale jugawale kɛbaa maa 10, u sera ka olu bɔnɛ u ni na Kayikaw olu fɛ yen. O wulikajɔ kelen n'o o cɛsiri n'o o wulikajɔ hukumu kɔnɔna fana na tuguni Falaye, u y'o ko to sen na, yaasa baara minnu kɛra wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na, n'u ka service force spéciale ni renseignement, u y'o waleya kelen fana kɛ ka u tɛgɛ da moto caman kan, téléphone portable caman, o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla. Wa sɛgɛsɛgɛliw olu tɔw bɛ sen na. Baru kɛlɛtigi ko ko ka wolomasiri tabaw fo o wulikajɔ min sera ka kɛ Kayikaw fɛ yen. Kayi tɛmɛnen kɔfɛ, basigi ni ɲɛɲinini hukumu kɔnɔna na, wolomasiri tabaw ye maa wɛrɛw fana bɔ baara la tuguni Falaye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lakana maaw n'u bololaminɛw la kɔlɔsili la. O kɛra zen na Seribalakaw fɛ yen. Seribala, i b'a dɔn k'a fɔ yen dugudenw olu sɔnna ka kibaruya ɲɛnamaw di armée ma. Armée wuli ka jɔ kɛ sa Segu mara kɔnɔna na, duguma ani sanfɛ, o bamanciwale kɛbaa ninnu ka t'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu. A yira k'a fɔ sa, bamanciwale kɛbaa kɔni pipɔgɔden, u y'olu fa o yɔrɔ la. Minɛn caman fana sɔrɔ olu bolo, n'o ye kɛlɛkɛminɛn ye, n'o ye moto ye, n'o y'u ka kibaruya ye. Baara tɔ a bɛ senna yen bolo fana kɔnɔna na Falaye. Armée halisa a ka kibaruya du hukumu kɔnɔna na, ka kɛ ni wulikajɔ minnu bɛ sen na, nin kalo in tile 10 su fɛ, K'a dugu jɛ a tile 11 na, wolomasiri tabaw u ka sinsinniw n'u ka wulikajɔ n'u ka kibaruya jɛnjɛnw sɔrɔli hukumu kɔnɔna na, Yɛlɛmani Kayi mara la ani Ɲoro, u ye wulikajɔ kɛ yen ni pankuru ye Falaye. Su ani tile gosili bɛ kɛ kɔ kan cogo, a bɛ kɛ ɲɛ kan o cogoya la. Banbaanci wale juguya wale kɛbaaw kɔni kun dogolen don yɔrɔ yɔrɔ la o marabolo la. U bɛ k'u ka gaw bɛɛ lajɛlen kari, u ka dogoyɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen. Baara in k'a bɛ to sen na ko fo ka taa se waati min ma, min ye banbaanci wale kɛbaaw f'u dogoyɔrɔ labanw, armée ko ko ale na taa u nɔfɛ ka taa u bɔ baara la ye Falaye. Nin waleya ninnu de ɲinina a mɛnna Falaye. Sisan i b'a mɛn an ka dugudenw dɔw da ko dɔw bɛ ka marafa bila. U bɛ marafa kɛ cogo di? U bɛ taa marafa bila yɔrɔ dɔ la ka na don olu cɛ la. Ɔ, o fana kibaruyaw, perefew b'aw fɛ yen, superefew bɛ yen, polisi ɲɛmaaw bɛ yen, a ye kibaruya d'u ma. Falaye, maa dɔw bɛ yen, banbaanci wale kɛbaa ninnu tun y'olu minɛ ntɛnɛn tɛmɛnen Kayi sira la Sɛgɛlakaw fɛ yen. U ko k'u kɛlen k'u minɛ, maa minnu b'a la n'olu ye jamana wɛrɛ maaw ye, u y'olu bila kɛrɛfɛ. Minnu ye maliyɛnw ye ni Mali biométrique b'olu bolo, olu bila kɛrɛfɛ. Musow ni cɛw, cɛkɔrɔbaw ani denmisɛnw, olu fana bila kɛrɛfɛ. U tilara ka olu bila ko nka sisan Falaye, min y'u ka ko gɛlɛmayɔrɔba yɛrɛ ye, maa minnu bɛ yen ni bugunatigɛ sɛbɛn tɛ u la, k'olu de bɛ sɛgɛn u bolo. Wa n'u y'aw tila ten, u bɛ dɔw ɲɛ siri, u bɛ taa ni dɔw ye, u bɛ tila ka segin ni dɔw ye. Wa kuma dɔ la, u b'aw lamunumunu aw yɛrɛ sigiyɔrɔ kelen na fo k'aw kunkolo ɲagami, ka sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna k'a ka taa a ka so. Dɔw minɛna lundi, kunu de olu sera Bamakɔ. Fɛn dɔ fana b'a la Falaye, an ka dugudenw ko olu bɔra Senegal, dɔw bɔra Senegal. An ka ɲɛmɔgɔw k'u hakili to nin yɔrɔ fana na kosɛbɛ Falaye. Sɛgɛn min ma d'u ka Senegal, ka bɔ Senegal dancɛ la ka se an ka jamana kɔnɔna na, u ko k'an ka finitigiw ye wari minɛ u la a yɔrɔ caman na dɛ. K'u k'u hakili to o fana na. Papiye ko t'a na sira fɛ, papiye b'u bolo, musaka bɛ ka minɛ u la. An ye nin fɔ yan, an ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni wari kan ka di yen, Falaye, u ka taa afficher sa. I kan ka joli sara, mun de kan ka sara? Papiye bɛ maa minnu bolo, u bɛ ka na Mali la, u bɛ sɛgɛsɛgɛli ni fɛn minnu bɛ kɛ. Tiɲɛ don, armée bɛ ka dɛmɛ kɛ yaasa ka se k'u latɛmɛ, nka minnu bɛ lakɔlɔsi la frontière la, u fana k'a jateminɛ nin waati, u fana ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan sa. Sinon minnu sera yan kunun Falaye, aa, u ko ko olu donna sofɛrikɛ min kun, o de ye sofɛrikɛ ba sigilen ye, sofɛrikɛ ɲɛma jɔlen. A k'u ma, aw kana siran, ne tɛmɛna ninnu na yan, u ye maa maa sɛgɛsɛgɛ ne kun, an kɔni an ye ɛri 2 kɛ, nka u tilara k'u bila. A y'aw ka sɛbɛnw yira cogo min, a y'aw jija k'aw ka sɛbɛnw to aw bolo ten, maa si kana ja kana tigɛ. Sofɛrikɛw, Falaye, u sera ne kɔrɔmuso, ale kirinna ka bin, ale y'i da dugu ma. U y'a u ye u ye u y'a salo ka na n'a ye, ka tila k'u hakili sigi. Nka u ko ko sira ninnu na, min ye garisɛgɛ ye, ni minnu u ye minnu minɛ siradaw la, a ka ca Ala fɛ u tɛ taa ni olu ye. Nka ni birisa ɲami ni ko kɛra yɔrɔ min, o de kɔni o de ka gɛlɛn kosɛbɛ, parce que ko sisan u kun tɛ dugudenw minɛ, u yɛrɛ ko k'u bɛ ka dugudenw minɛ kun min na, u y'o fana fɔ Falaye. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na u fana bɛ ka kunnafoni di kɛ, nka an ka hakili to an yɛrɛ la. Ne y'an ka denmisɛnnin caman ye, ne y'an ka kunnafonidila caman ye, u b'a fɔ k'u bɛ kumaw kɔkari Falaye. Olu kuma kɔkaritɔ, olu bɛ maaw ka kuma k'a la. Ne bɛ ka maa ka kuma kɔkari, ne y'o k'a la kaban. E m'a sago kɛ yan, a ye nin fɔ nin yɔrɔ in na, a y'o lamɛn k'e bɛna o kɔkari. Ayi, o to yen pewu, kana maga ale ta in yɛrɛ la fiyewu, o to yen. An mago foyi t'o la tuguni. Min b'i fɛ k'a fɔ jamanadenw ye, o fɔ u ye. Dɔw fana bɛ yen, olu bɛ u jaw ta k'o nɔrɔ nɔrɔ u ka fɛnw na k'a yira k'a fɔ k'u tɔgɔla kuma b'u ka kibaruya du kɔnɔ na. Nin bɛɛ y'u dɛmɛli de ye. A bɛ ɲinɛ u kɔ de ka kibaruya sanuman di, an ka jamanadenw bɛ se ka kisi cogo min na. Sɔgɔmada in na, nin ye an donkan ye, yanni an ka don an ka